أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وفضله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. أمبادين شرفلا تبي لجبو أمو فونين كأولي يماندو كأوبدو كرامانتو يلا كدلي على في أكاهنا نكاكشي أكو جيري نيني أو كلينغلينا بلا جلينكا كرنجرني يلا وجلو كنن لجبو Taula dunia ka fonyana niaye Mali jamana na seku region konana bilan cercle namanye alakiraba alayhi salam kalili chili kera kana monso danfen bela jelinka hine soro ode humu konana jamiaton sardin islamia tonde minumbi bilan konana ani bilan marala we wele bilan ankara mogo dingema asiyidi Sharif Ahmed Tidiane Haidara monso ukana faranyonka kukani soja anuka wale nyimando jira daba mala alakiraba alayhi salam akabangili hukumu konana bara imbi talike ankara mogo asiyidi Sharif Ahmed Tidiane Haidara aka wajulu nokantugula ayimi soro otola nini aukaje anku sheria wala falhamdulillah islamew an islameya onti heredo mingabo katame alakira dilila awma akachi o minkera ambolo odekabo anzlamew ka herebe sabu akira ma hine jiyanaya akera ma hine lahara ni minnu zona kan no fetugu akuma ko bara chogomi ama nyine ala fe ala kanye aniro fla sorobagawla amin Musa nay niveau dob singa fo ko oye aka chilide ko eske oya ka bangeli ko kiray bema here wal mannemay ko alay mi fo qur'ana kono wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko kira ka chide fora namanya abi barka dalike abaka chido de ni nga ambi afo ambal makay ko yana ka tayro ja mo kana na ka famu surunyay anaka kodo dogoyay ebe ka muruti kanga ka ci de barkada ibe ma ci mami manawa na de abici iba ka ci barkada nali makko o nyawa min yadi o kanga barkada dilela sabu dile ko de acira ona ka umma damne kabiri asun koro ka alafu ka barkada na dili ana diwati wa amunyo tamanje minye anyo ye ala yere de la ko ala e fedo yira kiran nalila ka onyebla ka fedo ko la ka ko aseliye o madu ko anga histoire ko sawa ko jijara fursu ka tasma sara tasma mi samba kele amena le do adati do nga ash-shaytana fi tasma tisa Allahu akbar ngani sayyidul mursalin bangeli tasma du fara bani akratan abo cho kele na ko ji injara ka faraka masaya pale ashurfu karla kisra an qaisa Allahu akbar idra ngara kira ka bangeli evenement Allah ta'ala fe nga so chogo tala de sabu minu mbe kaye ko ni zigi nunu manga wa abe ulu kanyema baka kitabu de kono o kanyema ba obisegi mima ni ode togobu sanve aboka kitabu de kono ko mukhtasara siratu rasul sallallahu alaihi wasallam idra Allahu akbar tarima fam ni ngita bu indele alay ni kuba kabaku minunge ni ala kiraire bangeli nyeblay abo kitabu inde kono mami ye o wala fi o to ko Muhammad bun Abdul Wahhab ni ala ka kitabu wala file wa koni nekera ala fe aka kira abangeli la wa anta fitininde ola fitininde ma ngani ayirado mogo bi day sede la okro ningene ni nyogo nyena mayeli ningaka ajia kweledo islame nyuma pe ka alafu
hali n'a kɛra san kɔnɔ siɲɛ kelen dama ye ne y'o de fɔ n'i bɛ se mawuludu bɛɛ kɛ waati bɛɛ don o don a kɛ n'i bɛ se n'i ma se o la kira yɛrɛ y'a kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun o ma tɛmɛ Muhamadu Mustafa yɛrɛ kan a ye Ala fo ka Ala barikada ale bangeli la est-ce que kira y'a kɛ tan wa la kira man ka kɛ tan o ne ni e de kan ka kɛ tan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ye na bi ye ne bangeli ye ayi kira man ka kɛ ten la ne ni e a fɔra ne ni e min ye ko an ka kira dɔn ka valeur dɔn ka tugu a nɔfɛ k'a bonya ne ni e de kan k'a lajɛ ko mun y'a ka bonya kow ye ne hakili banna a ye min kɛ ka yira na nin ye fɛnba dɔ ye o dɔgɔkun o dɔgɔkun a y'a sun fisɔ ye muslim kuma min n'a ɲininkara a ka sun na a ko mun i bɛ ntɛnɛn sun a ko zaka yawmin wulidtu fihi a ko don de don ne Muhamadu bangera ka bɛn don min ma n'o kɛra ntɛnɛn ye o la ale ye ntɛnɛn sun ka Ala barikada o ye dɔgɔkun bɛɛ ye ne ni e an kana se o la an kana se kalo bɛɛ la san bɛɛ man ka tɛmɛ ne ni e ma don dɔ sɔrɔ ka sigi ka Ala barikada o b'an ka fitiri waleya yira o b'an ka fitiri waleya yira Ala ye nɛɛma min kɛ an ɲɛ la o nɛɛma barikadali an filɛ o kɛnɛ kan nin ka kan ka waati bɛɛ kɛ mawuludu la Rabiul Awwal a tile 12 a tɛmɛ ka n'a bila bi la anw ye mawuludu min sɔrɔ i b'a jate de bi yirikaw de don an sigira kɛnɛ minnu kan min ma sigi foyi kama fo mawuludu o de y'a bɛɛ ye dɛ o de y'a bɛɛ ye sabu kuma min bɛ an da ni diinɛ kuma don ni silamɛya kuma don ne ti kura fɔ o la n bɛ segin kɔrɔlen de kan jɔnni da ko ni cɛ min n'an filɛ ka sigi la bi a nana ni min ye o la n'an sigira a ka kɛnɛ kan k'a fɔ nin y'ale ka bangeli Ala fo ni Ala barikada ye fɛn min bɛ na ale nakun jɔnni ko don a nana mun na a ye ne ni e bila mun na o de bɛ diyagoya n kan ko Mamadu ka hakɛ jumɛn bɛ ne ni e kan n'an kan ka n cɛsiri o la a y'an bila mun na an k'o kɛ a y'an bali mun na an k'o to yen nin de bɛ yen kira y'an bila an ka fɛn caman kɛ a y'an bali fɛn caman na su kelenw kɔnɔ ka kelen da dama ko Muhamadu Mustafa ye nin de ɲini an fɛ ka an hakili o la an ka baara kɛ ni o ye Musa mawuludu sigili nafa ye nin ye kana wuli fiyewu f'i ka tɔmɔli dɔ kɛ a kɛnɛ kan min bɛ yɛlɛma dɔ kɛ e ka ɲɛnamaya la e ma k'i ka ɲuman dɔ jidi walima k'i ka juguman dɔ kɛli dabila kira ye ladege fɛn de laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir ko Muhamadu Mustafa a kɛra anw ka ladege yɔrɔ ɲuman ye an bɛ min ladege a ka kɛta n'a ka fɔta la ko o de ka kan an ka tugu ale nɔfɛ an k'a ladege n'o y'a sɔrɔ an min an kelen don ka Ala kɛ an ma ye ka da la ko lahara bɛ se ko anw kan ka tugu kira de kɔ k'a ladege nin kɛnɛ ɲɛnamayali ne ye Muhamadu Mustafa nɔfɛ tugu dɔ ye k'a ladege a yɛrɛ ka Ala barikada la dɔw ka faamu ye de kira danna cogo min an b'an ka tɛmɛ o kan maa man ka fɛn kɛ kira ma min sinsin o faamu ninnu dɔw ka jan koyi o ka jan kira ma fɛn caman kɛ nka o kɛra a bɛ minnu fɔ ko sahaba baw don o kɛra olu fɛ kira yɛrɛ a ma min kɛ fiyewu olu y'o ɲɔgɔnna kɛ an wajulu caman na an ye lase o tuma an bɛ mun fɔ olu ka hakɛ la k'u ye bidaya kɛ wa jɛngɛ bɛ n'o ye ko nka k'o ye bidaya ɲuman ye juman y'a kolo ye ko anw ka fara ɲɔgɔn kan o de ye kolo ye wa wajulu de ye kolo ye wa ka mɔgɔw hakili jigin Alakira la o de ye kolo ye wa ka kira tanu fɔ o de ye kolo ye wa mun ye kolo ye sisan mun o de la
ba dolanti sama nunu nɔfɛ sabu niw ye nin faamu ka ban anw fɛ jamana min n'an b'a kɔnɔ n'o ye Mali ye maulidu m'a fɔ a tɛ kɛ diɲɛ jamana tɔw la nka k'a fɔ Mali ta ɲɔgɔn b'a la ne ma da o la a ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ maulidu bɛ kɛ anw fɛ yan cogo min ne ma da la n'a bɛ kɛ diɲɛ tɔw kɔnɔ ten ne t'a dɔn o kɔrɔ anw de sama maulidu dagali walima a bi bɛɛ yɛrɛ nɔfɛ bilen nka ne hakili cayara tuma dɔ la i bɛ to ka dɔw ka faamu dɔw ma i tɛmɛtɔ a banna nka kaida kelen dɔrɔn ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye n'an b'o sɔrɔ Imam Ali da Aisha radiyallahu anha n'o ye kira furumuso ye ale de ko a ka kumakan na kuma min na Aliyu ibn Abi Talib tɔgɔ fɔra a ko cɛ foyi tɛ yen ala ka dugukolo kan min bɛ kira ka sunna dɔ ka nin jɛ in bɔ Ali ibn Abi Talib a ko maa foyi tɛ yen min bɛ ala kira ka sunna dɔ ka Aliyu bɔ k'o tɛ yen Aisha kuma min na a ye nin fɔ Ali ka kumakan dɔ an b'o min di an dɛmɛtɔ a ko ma ahadun ibtada'a bid'a hatta taraka biha sunna a ko maa si tɛ yen k'i ye bid'a ko dɔ daminɛ bid'a tɛna fiyewu f'a ka sunna dɔ kɛlɛ k'o bin ka bɔ yen k'a fɔ n ka na ni fɛn dɔ ye min bɛ wele ko bidaya bidaya ye fɛn min ye fɛn kura sinsin diinɛ kɔnɔ min ti bɛn nin diinɛ in na ko maa si ma o fɛn dɔ sinsin f'i y'a kɛ ka sunna dɔ bin an ka ɲininkali ye min ye maulidu ye bidaya de ye a ti bɛn karamɔgɔ dɔw ka kuma sera degré ma ko hali ji min bɛ kɛ maulidu kɛnɛ kan walima dumuni k'a dunni k'i bɛ ka haramu de dun k'a ti bɛn fiyewu bilahi ne ye karamɔgɔ dɔw ye mais i t'a dɔn ka faamu taara min ko karamɔgɔkɛ ko kɛnɛ jumɛn kan ko alakira bɛna ko fɔ kɛnɛ min kan k'a ka bonya yira ka ala fɔ ka ala barikada hali n'o y'a sɔrɔ an ka kɛ ko o man ɲi a kɛcogo la ko kura daminɛlen don an ka o ta ka baara kɛ n'a ye nka e ka mɔgɔw ka ŋaniya layɛ k'u sigi cogo layɛ dɛ yala fɛn minnu haramuyalen don sariya la dunda la minda la yala nin b'o la wa walima e yɛrɛ bɛ istinbaatu dɔ k'i yɛrɛ ye de diinɛ ko la de silamɛ a kɛra min ka di ɲɛ ye koyi dumuni min mana k'o yɛrɛ bɛ haramuya la ilaha illallah nka fo an ka faamu de sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye u yɛrɛ ka karamɔgɔba dɔ ni u bɛɛ bɛ sɛmɛ o fana na ko Sheikhul Islam Ibn Taymiya o bɛ sɛmɛ nin na a daminɛ no o y'a ye o tugura Muhammadu Abdul Wahab kɔ o farala ale kan o ye sheku min ɲini ko anw bɛ nɔfɛ ni o n'an ka faamu caman bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o taara o ta k'o ka sheku ye n'o wele Sheikhul Islam Ibn Taymiya Ibn Taymiya ko a ka kitabu kɔnɔ min bɛ wele ko Iqtida'u Siratal Mustaqim tari ma faamu ko a ɲininkalen mawuludu ko la a ko mawuludu a ko a kɛbaw o bɛ baraji ba sɔrɔ a la baraji ba mawuludu kɛli la ko n'u ka dusukuna miiri ye ko hali n'o y'a sɔrɔ bidaya don ko nka k'a kɛbaw bɛ baraji ba sɔrɔ n'u ka dusukun miiri ye baraji ba bɛ sɔrɔ min na o bɛ dabila bilen o la a t'a ka karamɔgɔw ka kumaw lajɛ fɔlɔ yan'a ka kuma kunfɛ baraji ba bɛ sɔrɔ kɛnɛ min kan a seereyali kan o dumuni bɛ taa kɛ haramu ye ala ka sababu ɲuman k'an ye nka dalilu kuma dɔ la a ka nɔgɔ kojugu ni mɔgɔ bɛ ka kuma diinɛ ko la ka dalilu d'a ma o ka nɔgɔ Ali ibn Abi Talib ko ten ko al-hujja ala al-jahil sahal walakinna iqraruhu biha sa'ab min t'a dɔn ka dalilu di o ma e min b'a dɔn k'o ka nɔgɔ kojugu
ko ka jakuya so amasa ko ka gala de nga ka dalu ko ndama fo haklima fulati nyonzo so ala ko o kanno adomama Allahu akbar konga kata tigi de jakuya ko fika fonzona ko ka gala de wa o yere ka gala on yere mago tala ka fo asona o aiba ne ala ka jombe ka famu ka songa ba ban wasa falhamdulillah ola ala kira bay a cikin belebele bi nan ga jamana yin mako be o belebele badola o ye jumɛn ittihad ittihad ɲɔgɔn fɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen ka bɔ da kelen anw ka kira a bɛ min fɛ o ye nin ye ودلولو أبب سرو نينا على كلام محمد المصطفى نالك السنة سلمو نالك السنة سلماي سنة الفعلية وسنة القولية والتقريرية إبا بسرو مود المصطفى أكان ينفين ينينا نو ديكو أنغا فرانيوكا أنغا دو دكلي أنغا بو دكلي anga be modul mustafa ni nyini bani nyonje jango islamo yera dama jango islamo yera dama o de la janganga tonna me anga jamana kono bi ala kira anani fofe nafa ba bela abebi jo nafa ngabi anga jamana mago be fedola ni oye beni kiliyai ko anga faranyonga ambolo kadi nyoma anga jamana mago be odela bi katme chamanga bani keneka Allahu akbar ne kira chikundoy wa kira ni bende ni jebbe ni nyonje odela ka chi modu ka chi ko o kira jebbe la jele ka hina soroli sababu keneka jebbe mati toro modul mustafa ale ka ci mashi manga de gonzoro na ka ci isona ka faraka o ibana o ale ka ci bi here de sima ati de kunzima aidra wallahi modul mustafa wala kira femba me nyina fe ko anga do dakele Allahu akbar anga bo dakele wani bete ani kelete ni o masabati yoro nyatati taqaddumu ko anga tanye anti progresser ka sɔrɔ anti ɲɔgɔn fɛ o ti foyi la silamɛya ko do kafiriya do ni bɛn bɔra fɛn o fɛn na e sigi k'o laban kɔnɔ balawu de dɛ o de la anw ye min fɔ anw ka jamana mɔgɔw a bɛ min na bi ko a ye kɛ kelen ye ni bɛn banna fɛn o fɛn na ni ɲɔgɔn minɛ banna fɛn o fɛn na o fɛn binna dɛ kaida dɔ bɛ yen ko farro tasut ejija e ka farali kɛ mɔgɔ sɔrɔ i ka se sɔrɔ ni sera ka mɔgɔw fara k'u dusukun bɔ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se sɔrɔ ne wulibali ye dɛ o la an ka jamana in taacogo an k'an k'an jija ko kira ka nin fɛn min n'a nana n'a ye ko bɛn ni kelenya o tɛ silamɛ ko dama ye dɛ an ye nin fiiliya ye ala kira yɛrɛ de la a ye min waleya a y'a fɔ nka a yɛrɛ tilala ka k'a kɛbaa ye ani bolisɔnnaw sigira ɲɔgɔn kan ka balo ni ye kuranɛ yɛrɛ ka kuma ye aw kun ye ɲɔgɔn jugu ye nka ne ala y'a dusukun kɛ kelen ye wa ni muhamadu mustafa ye ni ale de ye nin kɛra umar bin khattab dɔ la ye khutba kɛ a ko alhamdulillahi lazi a'azzana bil islami wa akramana bil iman wa rahamana bin nabiyyi al mustafa bihi allafa bayna qulubina a ko ne bɛ ala fo ka ala barikada ala min y'anw mun ye ni silamɛya diinɛ ye ka an garamaya ni limaniya tali ye ka anw hinɛ ni ala kira dili ye an ma an b'o ala fo k'a barikada n'o muhamadu in de ye an dusukun kɛra ɲɔgɔn fɛ an bana ɲɔgɔn na an ye dan sago ɲɔgɔn kan wa foyi ti balawu ni ɲɔgɔn juguya sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɔgɔn ka hakɛ tiɲɛli min kɛ o de ye balawu ye o la kira nana fɛn fɔlɔ min bɔ yen o de ye o ye ko an ka don da kelen da i ka hakɛ ma ka n'i balima tɔɲɔ laysa laka akhun man dayya'ta haqqahu ne ali ibn abi talib ka kuma ye ko i balima tɛ maa ye i ye maa min ka hakɛ tiɲɛ i balima tɛ
i y'a muso tigɛ i y'a ka nafolo détourné i y'a namara i y'a janfa walima i y'a juguya walima i y'a dabali ko i y'o kɛ maa o maa la a dɔn i balima t'o ye innamal mu'minuna ikhwa minnu ye ɲɔgɔn balimaw ye mais anw kelenw anw de bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn na an bɛ ka bin ɲɔgɔn kan an bɛ ka ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ an bɛ ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ nin ye silamɛya ye ni silamɛya cɛ ka ca o la ne ni aw an kan ka don kunu dɔ de kɔnɔ o ye kunu jumɛn ye ko Muhamadu Mustafa min nana ni nin diinɛ in n'an ko an b'a nɔfɛ ni tiɲɛ don ko nkalon tɛ an ka fɔta la anw kan ka to kira nɔfɛ a ka kunu kɔnɔ ani sahabaw u donna kunu min kɔnɔ Musa n'u sera ka diɲɛlatigɛ ba in dege o ye nin de ye nka ni m'o sɔrɔ a tigɛ man di dɛ o la ko Muhamadu Mustafa nana nin kama an ka don da kelen an ka bɔ da kelen nin ye misali de ye ko ja ni farafarali bi kɛ ko ja se tɛ yen nka n'an faralen don ɲɔgɔn kan se bɛ yen dɛ union fait la force ne ye tubabuw kan dalen dɔ ye fara ɲɔgɔn kan bolo di ɲɔgɔn ma k'o ye fanga ye itihad quwwa nin ye tiɲɛ ye bamananw ko ten ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o kɔrɔ ni nin dalen i mana don diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa nin dalen sɔrɔ yen larabukan na bamanankan na tubabukan na sabu maaya tɛ taa nin kɔ ni nin jɛra kaban a bɛɛ bɛ tiɲɛ ni misali jɛlen dɔ bɛ yen an ye nin bɛɛ kalan nin tilawa in de kɔnɔ n'o de siranu salasa misi saba jɛma finma bilenma o ni waraba bi ɲɔgɔn fɛ wara nana a tɛ se ka misi in bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ wa n'a ko a bɛ kelen minɛ tɔw na muru t'a fɛ wara ye mun kɛ n'an k'u fara mun ka sɔn ka se sɔrɔ o kan a ye misi tɔ fila wele ko jɛma min banna ni su kora ni donsow nana fɛlɛli la fɛn jɛman b'i ye dɛ a t'a to ne k'o bɔ a la mun ka sɔn an ka kisi an ka nin kungo kɔnɔna in na yan o ko an jɛna n'a ye waraba a ye misi jɛma faga a y'o dun kuma min na o kɛra a taara gɛrɛ finman na waati kɔfɛ a ko n'an ma bilenman in fɛnɛ bɔ an na hali n'an dogolen don ni donso ye bilenman ye yɔrɔ jan fɛ o n'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yan dɛ a ye sira di ne ma n k'o bɔ a la finman ale fɛnɛ jɛna ni o ye a tilalen kɔ o la a ko e k'i sigi ka makɔnɔ ni n labɛnna don min e dunni kama n bɛ e yɛrɛ dun sabu se t'e bilen a y'a ka ɲinifɛn sɔrɔ ni mun ye ni ɲɔgɔn labila ye ni ɲɔgɔn labila ye o ye ɲɔgɔn labila a labanna di o bɛɛ ka halaki kan nka n'u farala ɲɔgɔn kan n'i y'a ta k'a lajɛ bi hinɛ ɲɔgɔn na banna aw ni ɲɔgɔn cɛ ka makari ɲɔgɔn na Musa o banna nka n de bɛ diyagoya an kan dɛ mun ka sɔn an k'an ka ɲinifɛn sɔrɔ fo an bɛɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen an ka yafa tɛmɛlenw ma n'o tɛ an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ an ka yafa sabu ne ɲinina an ka kira yɛrɛ fɛ nin diinɛ in minɛli la Musa ko yafa o de b'a baara kɛ khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin Muhammad yafa fɔlɔ ta yafa jɔnw ma yafa o bɛ min k'ila la o bɛ min f'i ma la yafa i ka sɔrɔ ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan o de la an k'an ka janto na an ka bi jamana kɔnɔ a bɛɛ kɛra burujali ye maa si tɛ to yen faamaw bi nɛni bɛɛ kuma tɛ diinɛ ko sira ma nka a leçon bɛ anw kun na ka kɔrɔ o de b'a to maa si t'a fɔ ko ɲɛli kɛ ni i tɛ sɔɔniw bɔlen i kama o tɛ kɛ fiyewu ni ko an ka ɲɛ
iko minnu ma an ka ɲan bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ olu de bɛ kɛ tasuma wulibaga ye o de la ala ko a ka kira yɛrɛ ma ko sabali yafa fɔlɔ ta wa amur bil urfi i ka sɔrɔ ka mɔgɔw bila ɲuman na nga muhammadu arida al jahilin nga i kodo ka bɔ kodɔnbaliw ma sabu olu t'a dabila yafa dɔw ma sabu dɔw b'i nɛni ka fɛn f'i ma u t'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ nga dɔw b'i dɔn k'i na kun dɔn o bɛna taa olu t'a dabila ko i ko dɔ ka bɔ olu ma tuma dɔ la i ka segili k'i kɔfilɛ i kɔfɛmaa bɛɛ la i t'i se yɔrɔ sɔrɔ joona dɔw to yen o de la an bɛ nin fɔ an ka nin ɲɔgɔn bɛɛ ye k'u ka sabali u ka sabali maa si t'a fɔ ko a ye kɛ ɲɛlikɛla ye lukumana ko a denkɛ ma ko n denkɛ mɔgɔw bila ɲuman na mɔgɔw bali juguman na n'i y'o daminɛ wasbir ala ma asabaka fa inna zalika min azmi al-umur ne ka fɔ mɔgɔw ka ɲuman kɛ mɔgɔw bali juguman na nka n'i y'o daminɛ a y'i sigi a kan dɛ u ka balaw bina fasbir ala ma asabaka o la sabali tɔɔrɔ minnu b'i sɔrɔ o la o b'i nɛni o b'i buruja i fa b'i nɛni nka sabali o kan fa inna zalika o sabali in fɛ min azmi al-umuri ni kobaw bɛ yen o y'a dɔ ye o de la n ko a ka sabali a ye sabali min bɛ fɔ a ye sabali n'o ye jamiyatu ansarul islami ani seydi seydou ousmane madani hayidara a kanubaw u ka sabali ni baaraw kɛra a b'i ye dɛ ni baaraw kɛra a b'i ye aw ye min kɛ kɛnɛ kan kow de don a ye min kɛ diinɛ tɔgɔ la mali bɛɛ jɔnniw y'a kɛ jɔnni a tɛ yen et puis a sera foyi kan a tɛ yen diinɛ tɔgɔ la joli minnu kɛra dɛmɛ minnu kɛra dɔgɔtɔrɔsow la o n'a ɲɔgɔnnaw la kalanso min bɛ anw fɛ mali kɔnɔ bayirikaw don dɔgɔtɔrɔso hakɛ minnu jɔra an fɛ a bɛ jate ka taa de mais o bɛɛ n'a ta baara min bɛ ye la an ye min kɛ u m'a kɛ wa o to yen diinɛ tɔgɔ la ka dɛmɛ bɔ a la diinɛ tɔgɔ la laseli la an ye min kɛ u m'a kɛ kɛnɛ kan ko de don ni diinɛ tɔgɔ don an ye wuli ka jɔ min kɛ ka mɔgɔw wele ka na ala ma boli hakɛ minnu bila la an kama a ye kelen fɔ min sera k'a minɛ mɔgɔw la jɔnni a tɛ yen anw ti من القهار من المحيي من المميت وحيد الله ادرا tariman fam ne wuli bali ye dɛ kɛnɛ kan ko de don mais don o don n'i ye bɛɛ dɛ sirilen ka o tigi de nɛni ka tɔw to yen o kɔrɔ ɲɛ dɔ b'o ko la sa dɔw kan ka den tɔw ye mun kɛ a ye kuma ka kɛ nka aw ye min kɛ minnu bɛ ka fɛn fɔ an ma mun na aw ma fɛn dɔ fɔ n'i ma ɲɛ insɔfu kɔ n'i ko ko n ye fɛn dɔ ye o ma ɲɛ a la n'i y'o fɔ i ye min ye n'o ka ɲi a la mun b'i da de o kan o la i b'a dɔn ko ala ko tɛ ala kira ko tɛ la mais anw da ye ni hakilimaya ye i y'a dɔn ko nin ye ɲɛli baara ye wa nin de don dɛ wulibali don anw ye mɔgɔw wele hali an ka diinɛ kɔnɔ an b'i wele ka na min ma o de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye ni o ye jogo ye wa kira mana foyi kama fo o dama mais an bɛ taa n'an ka mawudu ye ko an ka ɲɔgɔn minɛ n ye ɲɔgɔn minɛ de fɔ ko bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ jango minnu ko an ye silamɛw ye jango minnu ko an ye silamɛw ye kuranɛ ko ten wa atasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu الأمر والنهي في هذه الآية كو أي يوم منه على كجروبا كلينا أي يوم منه سلاميات ديننا أي فانيونغا كتلك أمبلي ولا تفرقوا أنا فرافرا أياك أنا آياتو أفلا بينيون زرون إندكنيا كلينا كو أي يوم منه على كجروبا كلينا أكنا فرا mais anw silamɛw anw ta kɛra aya in ngalali a kɛra kalali a baara bina ka bɔ a la kira ko tɛ ali ibn abi talib ma ya'ti ala an-nas zamanun la yabqa min al-islam illa ismuhu wala min ad-din illa rasmuhu wala min al-quran illa darsuhu ya ali do bina se mɔgɔw ma foyi tɛ to diinɛ ko la te fa masiri
foyi tɛ to silamɛya yɛrɛ la fo a tɔgɔ wa foyi tɛ to kuranɛ na fo n'a kɛra darisu ye a bɛ kalan kuranɛ bɛ ɲɛdɔn tajwidu ahkamu tajwidu kiraaw Musa a dɔw kan bɛ legelege Seydina Ali ka kuma dɔ ye nin ye a ko don dɔ bɛna se Muhamadu mandenw ma ko la yu'rafu al-ulama illa bi sawbin hasan ko a do karamɔgɔw tɛna dɔn ko fo fini ɲuman donna n'o bɛ min gana o de bɛ jate a do karamɔgɔ ye wa k'a b'o cogo kelen la ko a do kuranɛ dɔnnaw k'o tɛna dɔn fiyewu illa bi sawtil hasan fo n'a kɛra mankan duman ye k'a bɛ siyɛnɛ a bɛ legelege ko kuranɛ dɔ bɛna da ye mais kuranɛ dɔnni ye jumɛn ye a baara ko kuranɛ ko wala taqrabu zina a kana gɛrɛ jɛnɛya la i kan legelege k'o kala o i kan dɛkɔrɔ k'o kala o a bɛ mun nɔfɛ dɛ ko jɛnɛya to yen nka hali n'i kan bila kabakolo la jɛnɛyakɛla nafa b'a la wa nafa t'a la o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ko kuranɛ baara bɛ bi an b'o de la bi a b'an bɛ da an ka sigiw la an ka kɛnɛw kan wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraku a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba la mun ye ala ka juruba ye a fɔ an ye mun don silamɛya diinɛ o ye e ta ye wa la o ye ala n'a ka kira ta ye ko an ka ɲɔgɔn minɛ o de kan an kana fara o t'anw ta bilama ye dɛ nin diinɛ kelen in na anw de kɔdɔlen don ɲɔgɔn ma anw de balen don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ an ka kuranɛ an ka kira ko di a ko di wala tahasasu wala tajasasu wala tadabaru wala tabaghadu wala tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana an ka kira in de ɲini an fɛ kira ko di ko an kana ɲɔgɔn fɛsɛ an kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ an kana ɲɔgɔn juguya an kana ɲɔgɔn hasidiya an kana ɲɔgɔn fɔden juguya ne de fɔra wala tanafasu tanafusu ka fɔden juguya kɛ ɲɔgɔn dɔ la ala ye hɛrɛ dɔ k'a ye min bɛ ka boyɛlɛ ta a ma bɛn ma n b'a juguya nin de bɛ anw fɛ yan bi an banna ɲɔgɔn na an ye ɲɔgɔn juguya foyi tɛ ko ala ye fɛn dɔ k'a ye a ma kɛ ye mais hasidi ni jɔn don i ni ala de don jɔn y'a di karisa ma dɛ aha a n'a ka kafiriya jɔn y'a d'a ma nafolo min b'a bolo jɔn y'a d'a ma kafiri caman bɛ yen o ye bolow ta ka dɛsɛ u ka ɲinifɛn o m'a sɔrɔ mais jɔn y'a di nin ma tɔw la ni nin kɛra silamɛ ye jɔn y'a d'a ma ala tɛ wa kuranɛkala caman bɛ yen u tɛgɛlankolon don o kɔrɔ min y'a di nin ma o ye ala ye n'i y'o juguya o ka sɔrɔta dɔ nɔfɛ i ni jɔn min ɲɔgɔn na i ni ala don mais hasidi ka hasidiya dabila n'o tɛ Seydina Usman bin Affan a ko a ka kumakan na a ko yakfika min hasidin yaghummu waqta sururik a ko fɛn dɔ k'i wasa ka bɔ hasidi kɔfilɛ ma hasidi la ko sabu ale tɔɔrɔlen na a haminen don tuma bɛɛ e ka nisɔndiya waati o y'a sɔrɔ tasuma b'a dusukun na ko o yɛrɛ dama k'i bɔ n'i ye se sɔrɔ a tɔɔrɔ la mobili kura sɔrɔli fɛ so kura jɔli fɛ tasuma dɔ farala ale kan ko o dama k'i wasa ka bɔ hasidi juguyali ma o de la an bɛ min fɔ an kana ɲɔgɔn ye ko a ye sabali ni baara bɛ kɛ baara bɛ ye dɛ jamiya tɔnsarudin islam ani hayidara kanuɲɔgɔn a ye sabali bɛɛ ti jaabi ta ye dɛ ne delila ka nin fɔ a ye n ka wajulu dɔ la n k'o ye hakimu dɔ ɲininka ko hakilitigi ye jɔnni ye a ko hakilitigi n'i m'a dɔn ko man yadiri mata yatakallam wa kayfa yatakallam wa ma aman yatakallam a ko hakilima ye mɔgɔ min n b'a a kuma waati dɔn n'a y'a kuma waati dɔn a kan ka kuma cogo di a b'o dɔn n'a y'a kuma cogoya dɔn ani min kan ka kuma a b'o dɔn waati bɛ tɛ mɔgɔ kuma waati ye dɛ nka n'i y'a waati yɛrɛ sɔrɔ f'i k'i kuma cogoya dɔn kuma cogo bɛɛ tɛ mɔgɔ kuma cogo ye dɛ
hakilima kɔni n'i ye a kuma waati sɔrɔ k'i kuma cogoya dɔn mais a dɔn ko ni jɔnni bɛna kuma mɔgɔ bɛɛ tɛ jaabi ta ye a ye dɔw to ala yɛrɛ ma a ka da de ka dɔw to yen n'an bɛ taa an bɛ se min fɔra anw ye kuranɛ kɔnɔ anw b'o ta ka baara kɛ n'o ye o ye jumɛn ye kuranɛ ko waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun Muhammad a f'u ye k'u ka baara kɛ u ka baara kɛ n'u ye baara kɛ ne ala bɛna baarakɛlaw dɔn n ka kira bɛn'u dɔn wa a yɛrɛ dama bɛna baarakɛla dɔn a la an filɛ nin ye terrain kan jɔn ye baarakɛla ye jɔn ye baarakɛla ye wallahi jamiatu ansarul islami bi fo minnu zora ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɔ k'a di ala ma an ma besoin maa wɛrɛ la k'an bolo ja k'a di an ma anw y'a bɔ an kunna de k'a kɛ k'a di ala ma k'a di ala ka jɔnw ma jamana in ye a ye baara kɛ jamana in ye dɛ aha ni an ka weleda ye fɔlɔ min n'an b'o kan n'o ye Seydi Seydou Ousmane Madani Haidara a y'a ɲini mɔgɔw ka sensibiliser fɛn min kan ni o sabatira an bɛ fitinɛ min kɔnɔ o kun tɛ kɛ mais cɛ caman muso caman jamana in kɔnɔ maa ba yirikaw minnu jɛna n'a ye ka fara kan ni olu bɛɛ tun bɛ nin fitinɛ la sisan b'a sɔrɔ dɔ fara b'a kan mais maa ba joli san o san Mali kɔnɔ maa ba hakɛ min bɛ ba ye a k'an bolo an t'a da dɔn Mali kɔnɔ san o san wa o t'anw dama ye ani cɛ minnu bɛ Haidara bolo cɛ minnu b'a bolo n'o ye jamiatu ansarul islami karamɔgɔw ye Mali kɔnɔ yan minnu b'a fɔ anw tɛ fila fara ala kan an tɛ sonyali kɛ an tɛ jɛnɛya kɛ an t'an den faga an tɛ namara k'an sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ ni Muhamadu y'an bila ɲuman min na an b'a kɛ cɛw la musow la n'u y'o ta ka sabati o kan an t'o maa hakɛ da dɔn o kɔrɔ anw ye baara de kɛ jamana kɔnɔ anw ma fɛn dɔ di mɔgɔw ma ko a ye taa sigi ni nin ye a mana fɛn o fɛn kɛ a bɛ kisi la o tɛ yen anw ye min f'u ye alakira ye min d'a ka cɛw n'a ka musow ma ni o ye ka sabati jogo kan ye jogo wa ni fɛn min na bɛ diɲɛ na kɛrɛnkɛrɛnlen na anw ka jamana kan bi nin don bɛɛ haminen don ne ka mara ye bɛɛ haminen don ni i yɛrɛ kun ni ye bi an ka jamana kɔnɔ bi fali bɛ ka kɛ a ka di mɔgɔw ye cogo mais alakira ko ten dɛ wallahi ko ni mɔgɔw ma sabali fitinɛ bɛ na ko kuma dɔ la fagalikɛla t'a dɔn fima qatala wa fagalen t'a dɔn fima qutila ma qatala wa fima qutila ne tiɲɛ ye dɛ jamana an kan k'a lajɛ ko nin bɛ bɔ an fɛ yan cogo di mais jɔnni bɛ se nin na diinɛ mɔgɔw olu de jɔyɔrɔ ye nin ye fitinɛ banni olu de bɛ se ka jɔ nin jɔyɔrɔ la olu b'a don dɛ nka ni bɛɛ y'i dɛ de walima dɔw ka kɛ takurundonna ye diinɛ tɔgɔ la o bɛ wuli bilen wa e min kan ka kɛ ɲɛlikɛla ye mun ka sɔn dilanli ka kɛ ni e yɛrɛ kɛra takuru donbaa ye o fitinɛ bɛ da la anw tɛ silamɛya dɔn ni o ye o la anw bɛ min dɔn Mali ko an kan ka fara ɲɔgɔn kan silamɛya dama tɔgɔ tɛ dɛ la maaya tɔgɔ ko ni bɛn tɛ yen ni kɛlɛya tɛ yen taaɲɛ tɛ yen dɛ o la an kan k'an jija an ka sabati jango an minnu ye silamɛ ye kira Muhamadu Mustafa ko masalul mu'min mu'minu misaliya ko o b'i n'a fɔ kogoba kelen de al mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da mu'minu misali k'a b'i n'a fɔ kogoba kelen dɔ bɛ dɔ gɛlɛya dɔ bɛ dɔ gɛlɛya mais n'an kɛra ɲɔgɔn labilala ye min an misaliyara ni o ye o bɛ ban pewu ne mumini ka hakɛ a mumini ɲɔgɔn ka kira Muhamadu Mustafa ko tɛ a ko al muslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yusallimuhu a ko mumini a balima de ye mumini ye dɛ a t'a tɔɲɔ wa a t'a labila a t'a labila nka bi nin kumakan minnu bɛ yen anw ɲɛna nan kɔ o de la nin ju ninnu dɔw ɲɛnamayali an kan ka ɲɔgɔn hakili nin de kan ka ɲɔgɔn bilasira ko alakira ye mun fɔ an ye kuma dɔ la nin laseli la bi alakira ka nin bilasirali kan na a ka mawuludu kɛnɛ kan dɔ bɛ bɔ yan bi faamu dɔ kun b'ale la kuma dɔ la o na yɛlɛma o faamu kolon na yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye sabu i ka kira m'i bila foyi la fo ɲɛli wale kɔ an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de kan
an man ka ɲɔgɔn juguya an man ka ɲɔgɔn hasidiya kira ko ten ko an kana ɲɔgɔn hasidiya an kana ɲɔgɔn juguya an kana ɲɔgɔn dabali an ka kɛ ikhwana balima kelen ibadallahi ikhwana ko an ka kɛ ala ka jɔn ye balimaya la an bolo dilen ɲɔgɔn ma nin ne ɲinina an fɛ mɛ n'an ɲinana nin kɔ Musa a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ o de la ka a surunya ko Alahu Taala ye an wele ka kɛ min kan o de ta'awanu alal birri wat taqwa ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala duga kan ani ala ɲɛsiranya kan ko an kana ɲɔgɔn dɛmɛ alal ismi wal udwan jurumu Musa ani juguya an kana o kɛ fo nin ka to an kun na kuranɛ ye min yira an na o de ye bɛn ani kelenya ye n'an ma ɲɛ ɲɔgɔn su kɔ an ka ɲɔgɔn su ka bila ɲuman wale la an kana ɲɔgɔn su ka kɛ juguman kan ni mɔgɔ minnu ɲɛna n'o ye ko taqwa kuranɛ ko ten de ta'awanu alal birri wat taqwa an ka ɲɔgɔn su an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ fɛn jumɛn kan alal birri wat taqwa ala duga ye mun ye an filɛ o kɛnɛ de kan cɛ min nana o dama o de ye Muhamadu Mustafa ye ko ala duga bɛ sɔrɔ di ala dugaya k'o de ye ala bi jɔn bila min na ko nin kɛ jɔn min ɲɛsin o kɛli ma ani nin to jɔn min ye i yɔrɔ ma janya ka bɔ o kɛli ma ninnu de ye ala duga sɔrɔbagaw ye waati cogo kama n'o tɛ ala b'a duga a duga jɔn fɔ suratu bakara kɔnɔna la k'a fɔ birru ko o tɛ ɲɛsin fɔnko ye birru ye min ye n'o ye ala duga ye ala b'a cité mais a bɛɛ bɛ taama fɛn min kɔnɔ Musa ko jɔn ka yɛrɛ dɔgɔya ala ye ko ala i mago bɛ na di labɛnlen don a kɛli kama e ala ye birru bɛɛ bɛ taama fɛn min kɔnɔ o ye nin de a laban ye jumɛn ye n'a fɔra an ka ɲɔgɔn bila o sira kan ko wattaqwa a de ala ɲɛ siran ɲɛ an ka siran ala ɲɛ gundo ani bangela an k'an jija an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'a kɛ ala kama ala ɲɛ siran ɲɛ o ka sɔrɔ an na sabu ni ala ɲɛ siran ɲɛ tɛ jɔn na baara foyi tɛ yen k'o bɛ jɔ i ye innama yataqabbalillahu minal muttaqin k'a fɔ ala bɛ minɛli kɛ jɔn bolo fɛn dɔ la i ka seli la walima i ka sun na walima i ka hiji la walima i ka jaga la ko o tɛ minɛ maa si bolo fo minnu kɛra ala ɲɛ siranyɛbagaw ye i ye nin zarakati di ko ala y'a bila i ka ɲuman mizanu na ko fo k'a sɔrɔ i bɛ siran ala ɲɛ innama yataqabbalillahu minal muttaqin wa fɛn min dɛyɛ bɛ an na bi n'an kan ka sama o nɔfɛ ko an ka bɛn an ka tile ka don da kelen an ka ɲɔgɔn bila ɲuman kɛli la ka ɲɔgɔn bali juguman na a ye ɲɔgɔn wele ka na ala ye siranya ma o de y'a ka baara ye diinɛtigiw nin de y'an jɔyɔrɔ ye Muhamadu Mustafa min n'an b'a nɔfɛ ale nana nin de kama ko an ka don da kelen an ka bɔ da kelen jango n'an kɛra silamɛw ye o la Mali la fitina tun man ka sɔrɔ yan sabu Mali kɛmɛsigi o kɛmɛsigi ko 95 walima a ka ca o ye o de ye silamɛ ye tɔ fitinin dama olu de ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye o kɔrɔ majorité ye jumɛn ye silamɛw ni o ye tiɲɛ ye n'an ka kira bɛ an zu ka kɛ nin kan o man ka ntanya anw fɛ yen o man ka ntanya o de la n'o ntanyana a fɔ ko anw ye kira yɛrɛ nɔfɛtigiw de dabila an tɛ ala kira nɔfɛ mun bɛ diyagoya an kan ko an ka tugu o nɔfɛ yan'an bɔ waati cɛ diɲɛlatigɛ in tɛmɛsira de don dɛ Seydina Ali ko ten a ko diɲɛlatigɛ a ko tɛmɛyɔrɔ don i bɛ tɛmɛ de diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la o la k'i k'a bila i kun na i bɛ bɔ yan i bɛ taa min sɔrɔ i ɲɛ o de y'i ka sara ye ko i k'i jija i tɛmɛ tɔ la ko i ka kɛ ɲumankɛla ye i tɛmɛ sen fɛ kana kɛ jugumankɛla ye o la an bɛ min ɲini an ka faso ye fasodenw ye ko o de ye hɛrɛ ye an ka kɛ kelen ye a minnu ye silamɛ ye ka an n'u hakili an ka kuranɛ ka kuma na ani kira Muhamadu Mustafa o fana ka kuma la min bɛ diyagoya an ka kɛli la ko ala ɲɛ siranya wa n ka bɛɛ bɛ ala ɲɛ siranya de bolo o de la kuranɛ ko ten ko yawma nahsharul muttaqina
ila rahman wafda Haydra. domi amina ala sran ba wili kata umayro no hina masai wafda jamakulu Allahu akbar. ne qur'ana ka kumai tarima fam nahshurul muttaqin ambi ala sran jon wele kana umama u jamakulu obina minun zirana alanye ka koto ala taala Allahu akbar. juma mitugola Aywa. wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirda Sigi. Haydra. Ha? nga jurumu taw afora minun nga so no ko andi so Voilà. afora minun nga sira nyuma tama no maso no karabala utigo yeya ka ke fitna tigo ye afora ay jena dabla minun ngo anda dabla al mujrimin jamwaji namarato famad zagola juzi surafa minana toyeli kala nunu ulu de wele ko al mujrimin jurumu taw ko wa mina jurumu taw genge obina Allahu akbar. ma nyuma minun zona ne ala tama al muttaqin Sigi. Haydra. minun dara ne ala la ka kila ka sirane ala nye ko ne ala de y'u dambu fa u sale ko mbu lakunu Allahu akbar. o la qur'ana ko te ko lahara ye donye domi nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda Haydra. Allahu akbar. wa nasukul mujrimina ila jahannam wirda Sigi. ni do bi se mina janama mina atoy di jurumu taw ku genge kanu digi janama kono o do bi se o do jume la harajo do minu do janama kono Bani. mais jo ni barakera jo fe sumali de be pezeli de be e minge nyuma di juguma na bitake pezi ala nyekoro Wallahi. ikaketa Sigi. o de la nga ngan janto ko sebe ko nyina makango de amika feo fege ko ala hakli bana Wallahi. kono sili kebo bangoro minu mika beta no fe anga nyuma ananga juguma Haydra. utaledo o abitalla jede balazila ko e munge o tada ne munge bela jele de tabta suma nga qur'ane ko te ko mogode kuna jara minu nga barazi giriyara nyumana nga mabe bonana minu ta fege yara nyumana Bani. wa ulu jigiro janame konnay o e jonu ye ko jurmu to afra minu nga sabali no ko ayandui ay alaka ay kira modul mustafa no fetu kira ko anga ndeke che an mago te ola ulu minu wele la no lu wele ko jurmu to qur'ane ko ulu fana mina do janame kono Bani. jigibi da munga kuma dola sumali kele jigibi da munga soronali ash-shafa'a ko jo gabbara kuma dola do kabbara se ko kishi nga soronali be de nga do fane soronali fo ka se yoroma kuma dola bi ki kono ko bebta aljina kono soronali be shafaatul kubra be kira de bina ka tetru ala ko ala ba fawuli sal tota afo madima ne mando nga kishi do binu fo kira mando bebe kishi nga ulu ni kira ere nyonjeo nga kira kote kone mando bebe do aljina foni minu mbana jado bi bawo ko ba manji ubala esabo ko kira ma yana modo bi ba ka do aljina kono kira ko awo ko sabu kadaka ko flado mana ata'ani dakhala aljanna wa mana asani faqad aba ko cendo ko ni minu ndugurana kan labato nga fotala ko olu ye aljina kono dewye meni minu mbana oma kana labato minu ye soso ko olu de ko ala ngay aljina na shafa'a be nga be mo doye on ningura le ayay anga tonno fetugo ako aljina kono dew ko ye mo ye minu zirana alanye ka kenyu mangelawe wajjana ma kono dew ko ye jurumu toye minu dora o ka wala jugo ka wala yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda arrahman ahada la yamlikuna shafa'a udole janama kono o janama kono dew ka fo ni dundoy
k'a fɔ soronali bɛ yen a ko fɔra ko kira b'an soronali wa ala ko soronali mɔgɔw n'an k'o fɔ a ye la yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda arrahmani ahada ko soronali tɛ maa ye maa minnu fo minnu gɛn bɛ ka layidu ta u ka ala ye u ka ala bolo k'o layidu tigiw k'olu de ye soronalitigiw ye kuranɛ ne kuranɛ kɔnɔ kuma de peut-être ne ŋun y'a f'i ye histoire dɔ la walima n ko u ko kira ko ten nin ye dɔyifu ye kuranɛ aya dɔ dɔyifulen don wa n'a ma dɔyifu kuranɛ ko ten ko don min na soronali tɛ maa ye illa man ittakhadha inda arrahman ahada fo cɛ minnu ye layidu ta u ma ye layidu ye jumɛn ye anw bɛ nin de fɔ an sera yɔrɔ o yɔrɔ an ye nin de fɔ mɔgɔw ye jango an ni ala cɛ layidu illa man ittakhadha inda arrahmani layidu ye ni dɔwɛrɛ cɛ tɛ dɛ bali i ni ka ala cɛ an n'an ka ala cɛ layidu ye mun ye layidu jumɛn b'an n'an ka ala cɛ nka mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ nin de fɔ ka taa ten tɛmɛ bi k'a la mɛ tɛmɛ man ka k'a la o a y'aw jɔ kan ka k'a ka de ko mun don a fɔ kunfinw ye nka n'u m'a fɔ a ye a dɔnbaa ye anw ye an b'a fɔ a ye wa ni min sɔnna i b'a nafa sɔrɔ bilahi ni sɔnna i b'a nafa sɔrɔ an min ko n k'o fɔ wulibali don musa o de la anw ka kuma yɔrɔ an tɛ jɔrɔ an tɛ hami diɲɛ bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ni min ma sɔn na an ka fɔta dɔ i k'a sɔsɔ n'o sera ka kɛ an tɛ kuma bilen tellement fam anw ta asulu b'a la nususuw kɔnɔ a sabatilen dɔ sɔrɔcogo t'a la n sɔgɔra ka kira ye ayi o t'anw ka kuma la dɛ la a ye min fɔ a balolen a nana fɔ ne ye sogo la o bɛ ne de concerné mais a ye min fɔ bɛɛ sahabaw ye n'u sabatira o ka a nɔfɛ anw b'o de fɔ aw ye cɛ tɛ se k'o sɔsɔ an ka n ko tɛ se ka sɔsɔ la m'a fɔ i tɛ kuma an kɔfɛ min ka di ye o fɔ anw yɛrɛ t'an kɔ yɛlɛma k'o lajɛ nka kɛnɛ kan anw y'o de fɔ minnu m'an lamɛn ko garanti bɛ aw bolo minnu bɛ ka kuma aw fɛ ko u kɛn bɛ ka garanti fara a kan wulibali don dɛ an kumana yɔrɔ o yɔrɔ n ko ni min ma sɔn anw bɛ yen an wele yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye an labɛnlen don ala ka diinɛ defan kama wa nin tɛ foyi ye fo bayi'a bayi'a de ye layidu ye min b'an n'an ka ala cɛ kuranɛ bɛɛ falen don na awfu bi ahdillah a ye ni alaw taala ka layidu dafa iza ahadtum n'a y'a layidu ta ne suratu nahli aya 91 na aw ko layiban أفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توقيدها وجعلتم الله عليكم كفيلا أين عليك الليل دفع إذا عاهدتم إذا دناناي أما فإن عاهدتم بل إذا عاهدتم أقرأ أين عليك الليل دفع ليد من تلي نأبي نأدكك إن عاهدتم نأبو بلنا يتوتد بل إذا عاهدتم حرف شرطية ثبوتية تريمان فهم كل أين على كليدو دفع نايا تسبوانا تلك كسلام بكانغاتا أو إجمع وأتلكو ولا تنقضوا الأيمان أكنا سو ليدو كتير أو بلو أتلكو كو أكان على كليدو تا أو إجمع دا أفواني ليدو كدو ودو يراكو إن شهادة دي لا نكرم وكي شهادة ليدو تكلي العهد والشهادة كلون دي تا عربوكا كتابو كنا منو منيني كعرب كان لغة فيه نوي منجدي قاموس الطلاب دايلة محيط البحر دايلة يكون ينغا كون غريت الشهادة ولا عهد utefengeli ema ke ala krayowa e kira mimba do minga bebo nga oye do foka klaka do faraka maneka doni buena katama ala kirataka fona ko ni mbabo ete dine al yawma akmaltu lakum dinakum odira ema wa adira chemi ma odea faraka no muhammad mustafa bani adra huda tarima fa wanindo da on yo defo bai'a ninedo an ga mana kala sheku otala de an ga sheku da ya fo ya bal qala allah wa qala ar-rasul ala na ka kray mi vo ameka segode ka olla anya fo anti sraman dis go she aforola
kan galan bebe la kan doni bebe ay bal ko anda na fota damala jon nga fota ala na ka kirata ma be se ko boy islamia dina kolowa ito soro wando de am zara yoro ayen den nege do mogola mena be ka fo emi ibadon ti ka fo nere kama na fonti fla farana kan ti shwele kan di janake o ne kama yewa la bal mbi ka fo ere de kama mi ngundo go mi la de adomaliya ka dɔw fɛ ani dadeli a ka dɔw fɛ ko an tɛ nin ko in na an mago t'a la e yɛrɛ ka don a la mais jɔn minnu mago bɛ u ka silamɛya u ka diinɛ u ka alijinɛ olu cɛw bɛna musow bɛna minnu b'a minɛ an ma se yɔrɔ si mɔgɔw bɛna fo an yɛrɛ dabali bɛ ban bilahi al-aliyyil azim an ka wajulu kɛyɔrɔ dɔw la mɔgɔw y'a kɛ a ka ca maa ba kelen su kelen ka bayi a k'an bolo cɛmu ye min fɔ n'o ye sadi ye maa si tɛ se k'o maa jate diɲɛ kɔnɔ o ye maa ba yirikaw de minnu b'a kɛ su kelen o de la anw bɛ ka maa minnu wele i yɛrɛ ye o n'i sɔnna jɔnni ye ne ye wa la n'i banna yɛrɛ ne la wa la i yɛrɛ la i yɛrɛ ye wa a banna pewu nka ka fara ka ko ala kira ko ni maa o maa y'a dafa i ti jeni fil bukhari wa fil muslim a b'a kɔnɔ bukhari ni muslimu et puis kitabu bɛ yen n'a bɛ kuma ala kira kan n'o ye nin kutubu asɔhu ninnu ye a bɛɛ y'a fɔ ko kira Muhamadu Mustafa ye ne ɲini a ka cɛw fɛ a n'a ka musow fɛ wa a bɛɛ jɛna n'a ye ka ne k'a bolo ka sa o kan yarabi ala ka nɔgɔya ye an bɛ surunya yan su in na k'a fɔ a ye min mɛn Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara bolo su in na bila nin y'aw tulo garisɛgɛ ye a faamuya ko ɲuman ala k'a d'an n'aw ma ka baara kɛ n'a ye ala k'o se di an ma ala k'a n'aw kɔrɔta ala k'a n'aw wasa di ala kira hɔrɔnma ye صلى محمد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته laseli ninnu bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ cɛw ni musow caman nana silamɛya dun ka layidu wɔrɔ ta an karamɔgɔ bolo Nikra Muhammad ibn Labara Juman ni nambake. Ala kana udane. Ala kada pano ya. Ala kana ulabaka. Ala kana jumu ya pati. Ala kana hormai. Sallallahu Muhammad wa ali. Alhamdulillah ina fanya fo ye korofo damne na shugoya mina nin kunyanye siku region na bilan cercle konnana jamiyat ansardin islamia tonde minobe ulu ka moldu balabelen kene ka mi hukumu konnana nuwe wele bilan an karamogo dingema asayidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ambaw fo ka wale nyumando aka nyamada la ka deli ala fe la dili kaminu fora kene nun kono ameklu nyuma ala ko dinene awma ka barake na ifana ala ko nogoya ambele jeli ka fo ka wale nyumando aka nyamada la aka ambe jien wati were wa shukran lakum fi amanillah Bonne ne gramo je mina kuma wili balila be manga